Ame aw fo ka wale ɲuman dɔn ka jira aw la k'a fɔ ko ni bamanankan kunnafoni wagati selen wala bɛna kɛ minnu kɔnɔ kumaw la aw ye Mali kɔnɔ a n'a kɔ kan kibaruya olu de don an b'a fɔ ko ni o kuma selen ko aw dangana kunnafoni daminɛ an b'a jira aw la k'a fɔ ko fɛn min ye 6e ye ko a ka conseil d'administration ta ko 6nan kɛnɛ sigira Mali jamana tungarankew tɔgɔ la ministreso lajɛrɛkɛ so salle de conférence kɔnɔna na baara ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛmaya tun bɛ o ministre kofɔlen yɛrɛ fana de bolo Sherifula Jabarani so tɔgɔ la baara min bɛɛ lajɛlen sirera Abdul Karim Sakɔ n'a ka jatala Abdoulaye Sogodogo de fɛ an ka janga sɔlɔ ɲamada ɲɔgɔn fɛ. Ni ye cakɛda ka sigi ye o komi ma Centre d'information et de gestion des migrations ni a coro ɲɔgɔn ye 6e ye san baara kɛlenw kɔmasegi kɛnɛ ni o kuma session d'administration n'o de ye k'a fɔ san tɛmɛnen na baara minnu kun bololamɛ u fɛ kana o baaraw kɔmasegi yira ɲɔgɔn na a baaraw sera ka kɛ ka da hakɛya minnu na gɛlɛya minnu yira a kɔnɔ fɛɛrɛw bɛ se ka tigɛ o la cogo min na ani san 2026 o baaraw bɛ se ka boloda cogo min na ani ka fɛɛrɛw tigɛ a kama a baaraw bɛɛ lajɛlen ɲɛmaya o bɛ jamana minisiri bolo min ka ca ɲɛsin bɛ maliden minnu sigilen bɛ wali jamanaw kan fo ka taa se farafinya keleya o baaraw waleyali bɛ se ka sabati cogo min na a bɛ o minisiriyaso bolo laɲini minnu baara o de ye k'a fɔ san 2025 baara minnu tun bolodalen don kana o kɔmasegiw kɛ 6e yɛrɛ ni ale ka baara tɛ dɔwɛrɛ fo n'a kɛra malidenw minnu sigilen bɛ jamana wɛrɛw kan n'u bɛ taa ni ka segi kɛ Mali ni jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ walima jamana yɛrɛ ni jamana fan wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya min bɛ u sɔrɔ o taa ni ka segi kɔnɔna na ni ka se ka fɛɛrɛw tigɛ o la jamana ka dɛmɛ ka na u ma teliyala o n'a ɲɔgɔnnaw o baaraw kɔnɔna na gɛlɛya dɔw b'u a kɔnɔ ka kɛ ni 6e ɲɛmaa yɛrɛ ka kumakanw ye n'o dɔ ye k'a fɔ baara ɲɛdɔnbaw n'o ye ressources humaines ye o gɛlɛya dɔ b'u kan ka taa se baarakɛminɛw ma n'o ye taa ni ka segi ye ani minɛ wɛrɛw o gɛlɛya dɔw fɛnɛ bɛ u kan cogo min na fɛɛrɛw bɛ se ka tigɛ o baaraw ka se ka nɔgɔya u bolo baw ni ko baara i ko baarakɛminɛ baara caman kun bololamɛ u fɛ san 2025 caman kɛra o la hali n'a y'a sɔrɔ adamaden baara don a dɔw ma se ka kɛ a kɛ kuma na fɛn min ye ministre ye ale min ye ni conseil d'administration président ye a y'a ɲini u fɛ u ka dɔ fara cɛsiri kan ni kɛnɛ in dabɔkun de ye fɛɛrɛw ka se ka ta ɲɔgɔn fɛ hakilinaw ka na ɲɔgɔn fɛ wa musaka minnu bɛ don a da fɛ k'u bɛɛ lajɛlen da yira ɲɔgɔn na baara minnu bolodalen don ni a musakaw bɛ bila bolo la a t'a fɛ k'a mɛn a tulo kɔnɔna k'a fɔ k'o baara dɔ ma se ka kɛ k'a sɔrɔ a baaraw sɛbɛkɔrɔ labɛnna ni ka musakaw fɛnɛ bila a bolo kan juillet kalo nata a y'a ɲini k'a fɔ ni sigiɲɔgɔnwa ka kɛ ka na kɔmasegiliw kɛ minnu ya a baara sera n'o ye participants ye u ka baara bɛ taa kuncɛ ni hakilinaba ye u ko min ma plan d'action a musakaw nasiraw a n'a kan ka kɛ cogo min na ni k'o bɛɛ ferepere latigɛ. Kunnafoni nasara wɛrɛ fɛ an b'a jira aw la k'a fɔ fɛn min ye Samakele Buguro yen dugudenw ɲɛ u ka jɛkulu min sigilen don dugudenw tɔgɔ la u ɲɛmaw ye don kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigi sen kan seko ani dɔnko tɔgɔ la ni o ye journée culturelle ye a kɛra ɲamanakaw fɛ ka bɛn kari marisi kalo tile 22 ma sigi kun tɛ dɔwɛrɛ ye dugu in denw bolo ka se ka u bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan cɛ ani musow ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ Sherifula Jabarani so tɔgɔ la Alhamidou Badini ka sɔrɔ Mamadou Ben Sherif Sumano ka sɔrɔ Abdoulaye Sogodogo Alhamidou Badini a bɛna ɲɛfɔli kɛ olu kan. Ni donko seko kɛnɛ ni ye atako gale ay Samakele Bogoro ressortissant olu jɛrɛ bɛn ani keleya kɔnɔna na laɲini o tɛ dɔwɛrɛ ka bɛn bolodi ɲɔgɔnma ani balimaya sinsin o yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ la mun kosɔn o ka se ka hakilina ɲumanw fara ɲɔgɔn kan bɔ dugu o ka yiriwa sabatili hukumu kɔnɔna na o siratigɛ kɔnɔna na ni baara in bolodabaw o ka laɲini dɔ ye Samakele Bogoro a den kelen-kelenna fɛn fɛn bɛ Bamako yan nɔ k'o ladɔnniya k'a fɔ ko tɔn dɔ bɛ o tɔgɔya la fara ɲɔgɔn kan sira kan bɔ dugu o bɛ se dɛmɛ cogo minɛ ka kɛ ni baaraw boloda cogo ye Samakele Bogoro a dɔn ko seko o ma ko tigɛ ni kɛnɛ kan. Bi ɲɔgɔn ye laɲini fama kun ye ka an ka dugu kumakan k'a lase yɔrɔ la i n'a fɔ an faw ani an kɔrɔ minnu ye nin baara in daminɛ ka an ka se ka dugu in kumakan a n'a voix yɔrɔ la olu ma se ka se yɔrɔ min na hakaja k'an ka dugu ka a développer a kɛla dɔgɔtɔrɔso ko ye a kɛla kalanko ye a développement yɛrɛ fan o fan an ka laɲini ye k'an ka dugu k'an ka commune ye k'an ka jamana ka dɛmɛ ka bɔ nɔgɔ la bi kɔni nisɔndiyaba de bɛ an na sabu ni an ye maaw wele depuis sɔgɔmada ka na kuranɛkalan na u nana o la o kuma fana ka na ɲɛnajɛ yɛrɛ fana fara kan n'o balanfɔ ye o kuma an bɛ bɛɛ lajɛlen fo o la maa ni i natɔ fɛn min sɔrɔ ala kana i setɔ fɛn min sɔrɔ. Samakele Bogoro a ressortissant o ka tɔn maa ɲɛma kelen ka kuma ta
a y'i ka nisɔndiya da kɛnɛmaya ka kɛɲɛ ni jama bɔli ye i n'a fɔ kɔnɔkulu yaasa ka na ni kɛnɛ in seereya ka tomi sigi a kan k'a fɔ ko nin n'a ɲɔgɔnna jɛrɛ a bɛ Samakɛlɛ Bogoro denw o ka bɛn n'u ka cɛsiri ko fɔ yaasa k'u jɛniyɔrɔ fin bɔ dugu o ka yiriwa sabatili sira kan. O kadara kelen kɔnɔna na ɲɛma a y'a ɲini tɔndenw fɛ halisa o k'u sinsin bere kɛ bɛn ani kelenya ye yaasa baara minnu bolodalen bɛ o fɛ don n'a nataw o ka se ka waleya a ɲɛma. Association a sigira fɛn min kama kelenya ani bɛn a sigiyɔrɔ de kan toujours a bɛɛ ye kelenya ko in de sinon tɔn yɛrɛ a sigi waati ni sisan cɛ ɲinɛ kan ka san 16 parce que an y'a sigili commencé 2010 san o san bon plus souvent an bɛ to ka kuranɛkalan de kɛ mais comme denmisɛnw o y'a laɲini bon o fɛ o yɔrɔ ɲɛnajɛ an balani ko in na sinon fɔlɔ an bɛ a kɛ kuranɛkalan de bon vraiment nisɔndiya min bɛ n na sisan kɔni vraiment n tɛ se k'a fɔ ka se a dan na parce que n'a fɔra ninnu fɛn o fɛn filɛ nin ye a bɛɛ ne dɔgɔnin de olu ka se ka bɛn ka bɔ ko an ka nin tɔn in sigi k'an yɛrɛ ɲɛnajɛ ka kuranɛkalan k'an yɛrɛ ɲɛnajɛ vraiment nisɔndiya min kɔni bɛ n na bon vraiment n tɛ se k'a fɔ ka se a dan na bon toujours an bɛ wele da kɛ bon minnu tɛ tɔn na an b'a ɲini ala fɛ ala ka hakili b'an d'u ma o ka na an ka tɔn an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que kelenya ko de don dugu ko de don sigida ko de don mara ko de don donc ne kɔni b'a ɲini u fɛ minnu t'a kalama bon n'u bɔra kalama o ka na bon minnu fana b'a kalama n'u fɛ ka saliya ka na an b'a ɲini u fɛ o fana u ka saliya dabila parce que mɔgɔ tɛ se ka kɛ foyi ni i yɛrɛ kun tɛ n'i y'a k'i b'i dɔn faso i dɔn faso de kɔnɔna na sinon hali ni diɲɛ bɛɛ y'i dɔn ni faso m'i dɔn c'est comme n'a fɔ zéro quoi don min na dugujɛkan de don sinon fɔlɔ an t'a dɔn bon nin bɛna bɔ a kɔnɔ mais don min na dugujɛkan de don hali balanko min n'o bɔra kɔni ɲɛna a bɛ se ka peut-être ko fana bɛ se ka bɔ a kɔnɔ min ni balanko in tɛ kelen min yɛrɛ bɛ se ka faso yɛrɛ développer diɲɛ kɔnɔna na bon dɔgɔtɔrɔso ko b'o la bon misiri ko b'o la o n'a ɲɔgɔnna caman bon o bɛɛ bɛ se ka y'a kɔnɔna na. Hakilina jigila an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin kɛnɛ a nun donna sɔgɔmada fɛ ni alikuranɛ sanuma o kalali ye ka caya jama fɛ. O de fana b'an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoni sɔrɔlen kan Musa Fɔnba ale ka ɲininiw don. Farafina cɛ kana jamana sababu Alliance des États du Sahel AES ɲɛmaayaso confédération ye sɛbɛnni kɛ alamusa ka ɲɛsin Nazarala tomba Union Européenne wasabulon ma ale min nzigira ka jira k'a fɔ Mohamed Bazoum minɛni ka datugu Niger faamaw fɛ ko jɛn tɛ se ka kɛ ni a ye. Nazarala tomba Union Européenne wasabulon kɔnɔ wasadenw de sigira ka o lase o de ma bɛn Farafina cɛ kana jamana sababu Alliance des États du Sahel AES ɲɛmaayaso confédération ma min ɲɛmaaya munumunu da bɛɛ Burkina jamana ɲɛmaa capitaine Ibrahim Traoré bolo marsikalo tile 19 AES ɲɛmaaba capitaine Ibrahim Traoré a ye sɛbɛnni kɛ AES jamana sababu tɔgɔ la ka Nazarala tomba Union Européenne wasabulon jaabi ka jira u la ka fɔ u ye min kɛ nin ye Farafina cɛ kana jamana sababu tɛ jɛ ni a ye bawo u tambu da don fɛn na fɛn min d'u ɲɛsira la wali jamana kunkanko da man ka don la jamana wɛrɛ fɛ AES ma ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ u jigin bɛ Nazarala tomba Union Européenne wasabulon denw na marsikalo tile 12 u ye ɲɔgɔn sɔrɔ min kɛ wasabulon kɔnɔ ni ka sigi Niger jamana tɔgɔ la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a jamana ɲɛmaakɔrɔ Mohamed Bazoum ko fɔ a ka bila ɲɛjugu ɲɛɲuman ko Nazarala tomba Union Européenne wasabulon ɲɛmaw u tɛ ka baara kɛ tiɲɛ kan min bi bɔ u ye u da bi don dɔrɔn min di bɔ u ye u ka sira t'o la ko bi a sidɔnnen don diɲɛma fɛ k'a fɔ Farafina cɛ kana jamana ninnu nɔ maa nanama sumanenw de bɛ ka bɔnɛ u nina mɔɔw fɛ minnu ni mugu ni kisɛ bɛ ɲɔgɔn na wa Farafina cɛ kana jamana sababu ɲɛmaaw bɛ ka o maramafɛntigi ninnu de kɛlɛ ko don si da kelen Nazarala tomba Union Européenne wasabulon denw ma da don o la k'a fɔ jɔngwala minnu ni maramafɛn bɛ ɲɔgɔn na Farafina cɛ kana jamana sababu rɔ ka lakanabaliya bonya u ni kɛlɛ ka kan u bɛ ka maa nanama sumanenw fali min kɛ jɛman ka kɛ n'o ye ko don si da kelen ko Nazarala tomba Union Européenne wasabulon denw m'u da don o rɔ ko nka u jɔyɔrɔ in bɛ faamu Farafina cɛ kana jamana sababu ɲɛmɔgɔw ka kuma na min lasera a ɲɛmaaba capitaine Ibrahim Traoré fɛ Burkina ko don dɛmɛnen de ɲɛnafin bɛ Nazarala tomba Union Européenne jamana dɔw la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna minnu wɛnna ka bɔ Farafina cɛ kana jamana sababu rɔ don dɛmɛnenw na
u kun gɛn bɛ i n'a fɔ farafina cɛcɛ kana jamana saba nunu ɲɛmɔw ɲɛma minnu kun bɛ sigi jamana saba nunu kunna a ɲɛmɔw kun ye olu ka maa sigilenw ye ko min dabilara bi dɛ k'o de ɲɛnafin bɛ nansaralatɔma Union Européenne jamana ɲɛma dɔw la n'u b'a fɛ o ka segi Capitaine Ibrahim Traoré AES jamanaw tɔgɔ la a ko a b'a ɲini nansaralatɔma Union Européenne ma ɲɛmɔw fɛ yan'u k'u ɲɛsin farafina cɛcɛ kana jamana sabaw kunkanko mɔ u yɛrɛw kunkankow bɛ k'u labɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna gwɛlɛya min bɛ a jamana ninnu nɔ dugu jɛ ko mugan da maaya kɛcogo gwɛlɛya an bɛ jamanadenw bolo cogo min ko jamana ɲɛmaw kan k'a lajɛ ko gwɛlɛya de wuli ka bɔ u ka jamanadenw ka nansarala jamanaw nɔ ye ni ka farafina cɛcɛ kana jamana sabaw kunkanko to yen an b'aw ladɔnniya k'a fɔ marisikalo tile 12 nansaralatɔma Union Européenne wasabulon denw de farala ɲɔgɔn kan ka jira k'a fɔ Mohamed Bazoum min jiginna ka bɔ fanga na san 2023 juillet kalo la n'a bɛ bolola ko a kan ka bila ko wa ko yani Mohamed Bazoum ka kumaw ka dafa jamana ɲɛmaaya la o ye avril kalo nata ye ko fɔ Mohamed Bazoum ka bila de ko ni Mohamed Bazoum ma bila yana ka kumaw dafa cɛ jamana ɲɛmaaya la ko b'a jira k'a fɔ nansaralatɔma Union Européenne ni nansaralatɔma Union Européenne wasabulon dɛsɛra o kɔrɔ fɔ de mɛnne ma bɛɛ farafina cɛcɛ kana jamana sabaw ɲɛmaw mɔ n'o ye Mali ni Burkina ni Niger ye Alamusa tɛmɛnen diɲɛseriki naani tɔnba Nations Unies ɲɛmaayaso ye a ka jɔrɔ jira ka sanga ni Sudani Cadi cɛ ko ye bawo kɔsa in na Sudan jamana doronin dɔ de nani yɛrɛ sɔrɔ Cadi dugukolo ka ni ka maa 17 bɔnɛ a nin na a kɛra Cadi fa min fɛ o ye Tine dugu ye Cadi ni Sudan dancɛ la diɲɛseriki naani tɔnba Nations Unies babu sendigi danga ni o ye Faran Haki ye ani kunnafonidilaw cɛ a y'a jira k'a fɔ manga min filɛ nin ye Sudan fan filaw cɛ jamana ɲɛma Abdel Fattah al-Burhan ni a ka danga Mohamed Andan Daglo ko fɔɲɔgɔnkɔ in bɛ ka walankata ka don dafɛ jamanaw nɔ k'a sera jɔ ye ko bawo ko maa nana masumanen minnu bɛ jamana tilaw dancɛ la ko se bɛ ka kɛ olu mɔ ko manga Farana Haka diɲɛseriki naani tɔnba Nations Unies ɲɛmaayaso babu sedigi danga ye a jira k'a fɔ nin n'a ɲɔgɔnna tiɲɛni ni kɔn ma kɛ ka kunbɛn a laban bɛ Sudan jamana manga walankata ka se jamana wɛrɛ mɔ bawo ni min kɛlen filɛ nin ye Cadi a ma bɛɛ Cadi ma ɲɛmaw mɔ Cadi jamana ɲɛma a ye wulikajɔ daminɛ a n'a ka sɔrɔdasiw kabini kelen Cadi jamana kɔnɔ kabini Sudan jamana doroni bira Cadi ni ka maa 17 bɔnɛ u ni na maa nanama sumanenw na diɲɛseriki naani tɔnba Nations Unies ɲɛmaayaso babu sedigi danga ko k'a ka kan Sudan jamana kɔnɔ maa ɲɛma filaw minnu bɛ ɲɔgɔn na u k'a lajɛ ka mugu ni kisɛ jɔ ni ka sigikafɔ n'u don u ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ ni basigi bɛ se ka na Sudan jamana kɔnɔ cogo min ni ka dancɛbɔɲɔgɔn jamanaw kisi mankan mɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ a fɔ mɛn ko Donald Trump b'a fɛ k'a ka kɛlɛcɛw bila ka taa Iran yanfan ye duguma kɛlɛcɛw ka bɔ ɲɔgɔn bonni na sa ni ka kɛ ɲɛŋɛ kɛlɛ kirikara waati ta ye Iran zurasiya ɲɛmaayaso y'i kangari da k'a fɔ Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump ma ni da Iran jamana minɛni kan ni duguma kɛlɛcɛw ye a bɛ nimisa la bawo Ameriki jamana cakɛda o cakɛda ma na ye Iran jamana dafɛ jamana nɔ o na bon Iran jamana fɛ ni mugu filitaw ye wa ni Ameriki jamana y'i ɲɛsin Iran jamana a taji dagayɔrɔw ni a gazi dagayɔrɔw ma k'u bon ko Iran jamana ni ɲɛsin arabula jamanaw taji bɔ yɔrɔw n'u gazi bɔ yɔrɔw ma k'u bon ko Iran jamana tɛna da o mɔ ni Ameriki jamana ma ɲɛ Iran jamana minɛni kɔ a k'i sigi n'a ye k'a fɔ kwajibolo min ni minɛ bɛ tɛmɛ n'o ye jagokɛ minɛnw taji bɛ o rɔ gazi bɛ o rɔ angɛrɛ bɛ o rɔ ka diɲɛma lasɔrɔ k'o kwajibolo bɛɛ lajɛlen na kɛ foromarani ye bawo u na foromarani don jirɔ fa bɛɛ lajɛlen la kurun tɛna tɛmɛ Iran jamana ka nin kangari da in maa minnu zɔmin ka jan olu ko a kan ka jate ka sabu kɛ gwɛlɛya fɔlɔ bɛ sɔn ka kɛ arabula jamanaw de kan bawo arabula jamana ninnu zirin bɛ taji la u bɛ taji bɔ a bɛ san u bolo ka kwajibolo de minɛ ni ka lase diɲɛ fan dɔw ma ni Iran jamana ye kwajibolo bɛɛ lajɛlen labɔ ni dugu jukɔrɔ foromarani ye jirɔ o deguw bɛ se arabula jamanaw ma kelen filanan arabu jamana ninnu tiɲɛ jamanaw don hali u ka ji min da n'o ma ladila
o tɛ se ka min jiko gwɛlɛya fɛ arabu jamana ninnu bɛɛ lajɛlen jiko mago dulon bɛ kwaji de la dɔnniyaw nana ni a ye ka kwaji dilan ka kwa bɛɛ lajɛlen sama ka bɔ a la ni ka kɛ ji min da ye ka sɔrɔ kwa ma labɔ u ko ma ko usine de dessalement arabula jamana ninnu ka jiko mago sirin bɛ kwaji de la o sira fɛ ni kwaji tigɛra arabula jamanaw nɔ dadigi bɛ kɛ u la Iran jamana surasiya ɲɛmayaso ye a jira k'a fɔ jamanaw minnu bɛ ni olu sen dɛ Ameriki jamana ka kɛlɛ in nɔ ka ɲɛsin Iran jamana ma o jamanaw ka jagokɛ kurun bɛ se ka tɛmɛ Detroit d'Ormuz fɛ n'u y'a suda Iran jamana ɲɛmaw la Iran jamana bɛ se ka Detroit d'Ormuz labila u ka jagokɛ kurun ye u k'u ta yɔrɔw lasɔrɔ a m'aw ladɔnniya k'a fɔ sibiri tɛmɛnen Iran jamana surasiya ye mugu fili Bani Israila yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ kan n'o ye Dimona ye Bani Israila mugujugu mara yɔrɔ de ye a kɔni ma mugujugu mara yɔrɔ in sɔrɔ ka tiɲɛ nka ka surunya mugujugu mara yɔrɔ in yɛrɛ la o bɛ ma jɔrɔ kun bɔ k'a sabu kɛ ni mugujugu bonna hala da fiɲɛ zaman da dama mɔ a gɔngɔn min bɛ yɛrɛkɛ fiɲɛ fɛ o kasa dama samani nimafɛn fɛ o y'a dama kasara ye ɲɛnamaya kan o de y'a to ka bɛn ni ntɛnɛn marisikalo tile 23 in fɛnɛ ye Bani Israila ma ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ u ye bundeli dɔ ɲɛsin Iran faaba Teheran ma nka u ye yɔrɔ kelenw minnu bunde u da ma se o ma k'o perepere latigɛ Angleterre ministre ɲɛma Keir Starmer ye a jira ntɛnɛn marisikalo tile 23 in kunnafonidi kɛnɛ senfɛ k'a fɔ bibi na Angleterre jamana tɛ se k'a fɔ k'a bi jɔrɔ ni Iran jamana ka bonni ye tiɲɛ don arabula kɔnɔ duuru bɛ k'a sabu kɛ Iran gɛlɛ ye ani Ameriki jamana cɛ kunnafonidilaw n'a ni ɲɔgɔn cɛ ministre ɲɛma Angleterre Keir Starmer a jira k'a fɔ kabini mankan daminɛna Iran jamana ni Bani Israila ni Ameriki cɛ Angleterre jamana ma ɲɛmaw bɛ sigi ka fɔ la kuma bɛɛ u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ gwɛlɛya bɛ se ka kɛ bɔfɛn ye fa min fɛ ka ɲɛsin u ma ni u bɛ se ka kɔn o ma k'o ɲɛsigi ko kana se nin kuma in kɔni ma ko foyi tɛ ka jira u la k'a fɔ Iran jamana bɛ se k'i ɲɛsin Angleterre jamana ma k'a bu sibiri tɛmɛnen kunnafoniw nana ni a ye k'a fɔ Iran jamana ye a ka mugu filita missile balistique fili 2 Diogo Garcia Ameriki ni Angleterre surasiya dagayɔrɔ kan nka Keir Starmer Angleterre jamana ministre ɲɛma a ko walasa Iran jamana mugu filita ka Angleterre faaba Londres sɔrɔ fɔ mugu filita ka kilomɛtiri 4,300 boli Diogo Garcia n'o ye Ameriki jamana ni Angleterre surasiya dagayɔrɔ ye o ni Iran jamana cɛ Iran woro dugu yan b'a fɛ kilomɛtiri 3,782 Angleterre ministre ɲɛma Keir Starmer ye a jira kunnafonidilaw la k'a fɔ bibi in na taamasiyɛn foyi tɛ min b'a jira k'a fɔ Angleterre jamana denw bɛ farati danga la Iran mankan ko in nɔ ko tiɲɛ don Iran mankan kɔni nana ni gwɛlɛya ye jamana denw ka dugu jɛ ko 20 ma y'a kɛcogo nɔgɔyali nasira fɛ k'a sabu kɛ taji ko nasiraw gazi ko nasiraw olu sanni kɔrɔ gwɛlɛya dɔ bɛ se ka ye o rɔ ko nka o n'a ta bɛɛ Angleterre jamana ɲɛmaayaso jɛkulu min wele ko Kobara o bɛ lajɛ la Kobara tɛ jɛkulu wɛrɛ ye Angleterre jamana minisiriw ni jɔyɔrɔbatigiw ni gwɛlɛya ko k'a bɛ kɛ nafɛn ye Angleterre jamana kan olu de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni ka gwɛlɛya wulicogo ɲini ka bɔ jamana denw kan Keir Starmer Angleterre jamana ministre ɲɛma ko dakuru ɲɛ kelen jamana denw jɔrɔ tɛ k'a fɔ Iran jamana ka bonni bi Angleterre jamana la sɔrɔ nka u jɔrɔ bɛ min na o ye k'a fɔ Iran jamana mankan bɛ se ka na ni gwɛlɛya min ye u ka dugu jɛ ko 20 ma y'a kɛcogo nɔgɔyali kan a n'u ka denbaya an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn k'a jira aw la k'a fɔ ko nin bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na minnu labɛnna kunnafoni so ɲɛmaaso fɛ ka bɛn ni nin kuma ye aw ni ce a ka ɲamadaliw la a k'an mɛn o tɛ dalaw n'ala m'an ka jɔnya jɔ an na